Ima fo awa abe alphabet kono itokola tigara awa point carré virgule point moins del vd point d ma budule ma kolonya nya era kungoke na memuna Lega chekore geraleno. Dore ne blaga. Ika chekore geraleno. Janatiga dong achasa. Na, janatiga dong sajir ala ibe mardone. Lagi ala beba dong ka fo ala be mere talanga atena ka ben erima odi kuma isa. Na ningoni ni shi bene akonne atma mine ngono. Yes, bene atma mine ngono. Bilahi eka chakore gelaleno wa. Ya Rabbi ala kanga furube. Ya Rabbi ala katu anganya nokoku. Ya Rabbi ala katongi joko don kasoila ka kife. Ala kana anga furuke bi Madame le maire chini Madame le monsieur le juge. Ya Rabbi ala katu anga dimbarkama suranga furula. Ya Rabbi ala kana anga deunge hola lai Kana mo joga. Nete iga kuma famne no wonna na chabu. Ala ne pa ere kon lise kuma la de. Jamane ngono jombe dimbam ka ko da ere ma. Depuis ala kane kram ko da ni musuma je ka kenya. Wanne be musu na sore nyina alni John ne bulu muso. Muso be sara ni nyaw. Nete muso fer. Ganne doron daula sara. C'est-à-dire saramaya dore ne saramaya dalila. Karama ko muso ere di billah. Nete karama ko muso. Karama ko tenela ya ni. Ko ira che ale na che ne ba ne mi ga kuma fam. Karama ko manne. Sabalisa c'est confortable ça. Jamane ngone ano ebe muso jimendo mi la fele no kati me karama ko muso ka. Eka odafoneta. Karama ko muso la fele karama ko muso yo ya fura daga si. Karama ko manne yere. Simuru ima fu to ko awo. Eka fiya jiken kan karama ko de muso billahi ala. Ne ka kula etuga mina dulu fiya ni. Bonne mi flavor ni ne dulu tasma de kon bodo fiya kon be tasma nyaga aka haramu ni eni ne karanya fenan karanya frunya ni dara anga ko be nyaka ni yakli to ko lo be wala billahi ame bildim jo billahi tala ika ko fle to ko be alphabet kono awa to ko be alphabet kono to ko fle point a 0 carré moins 1 yai ika ko sonsa billahi mi ge fe karamu ko yela ngache wala jena ma fuku o ma ne te che wala karamu ko yela sala ma ne na nga flel ni tinga ma ni ka flel lawa ne na nga flel do di me do fana de heramu ko na ni ka flel la ne ko ngone be tasnan farda la be te maga ai ne te re che su karamu ko yela di man mo menela jamane ngone ebi karamo ko soro min cheken ni rebe na che soro min kenni inya be nan cheken bo sibena alni ni bado kunin na min mando bolen awa ki dafa len do yere menete karamo ko yere na ya fama nyani fam sisa ibara ikanga ko di ikanga ko fura do la ma budule ni makolunya ikanga ko fura ola nga fura min tabala de
minta bala maintenant au frodo tanadima ha ni ko fra konna koni we manja bulumba de dele li chawo de be shuri kan so wu yere bi ka shwa kula ni mi jari yedron a fodron ne bi ife frodo dro bi furu o kadiwa ay nini kade ne bo kesa awa ni to ro kan tete ajanya ko tesa awa to ko janya ko tesa ajanya ko tesa awa ni janya ko tesa abada o be janya mo ibi idi de afrania di me kamile ne ya fie tram na ni ya ke o tugala aka haramu semeni kelente te me fiu ko domita iko foranyo o danna ni fio no make koni no make awa insalen ko fala kana shiwreja billahi ni refleka iya me mena sisa awa te awa point virgule 2 carré moins 1 ouais ma frota na ya me kana bouger de awa ajanya kote sa awa ni janya kote est-ce que ga che kungulu ke bi mo era ga ne to na ga kula ene te machine era fela la bulo aduna calculer le la kula ko mais waro ango toujours avec des nouveautés ango beto parce que il me semble que deni msoi anana che ko de la bon edoué che gana il mena che gana la donc tu sais ce qu'on va faire ama wuli abina c'est-à-dire lui imposer droit abison nina che ni drone là amen la chenyi na bo itaro karamo fena musoke mo bateli ga karamo tan tui ndo mai abison wallahi anga wuli bay ay waro les gens de femmes dont moi j'ai besoin là tu es sûr que je suis sûr et certain billahi ani akla karamo la balnare mais anga wuli quoi essayer ne refier c'est-à-dire tu es bien chege bi on vient che udi karamo ko chege c'est mon ami tu vas faire ça pour moi tu vas faire ça pour non ça c'est vrai go oh ah oui madame annerda awo ageto de enen na ci la karambo awo amado me amago bi la don no awo papier d'otibula awo ay chega papier Nigeria terrain ali wala awa be voilà papier jane ni mate aka eche I love the strategy ouais moi tu vois faut pas trop parler oh et devenez kenaya voilà ouais donc il a payé les 2 millions ouais 2 millions sera et voilà c'est là à 50 000 francs à 50 000 francs c'est bon ouais c'est bon va vérifier ouais Nemo awa ne wili abe wuli kana na jomla oh pardon madame désolé ici et Allah désolé hein il y a vraiment kana jigana parce que tu sais lui c'est mon ami Flo Aka le grand philosophe Aka bon c'est quelqu'un c'est-à-dire akako machan ya akako machan bon c'est-à-dire ala yi ka ko jaay tout secondo là parce que Mamadou avait besoin na et puis un fana ici il me semble qu'il fallait tchè na on a ci bon ima kuma kan jugu tête il be tchè mun kere fait tanto abala atala ka be na frodo ni ma kigi ko ala ni ala tchè ni ko ala ibe na debe biya ka dala parce que ay musulman jamam la e jarabiala dans tal billahi mais c'est-à-dire me fait ka faire no fana fier l'intergé de na fo na fi to na bon me fait ka projet do de fier ay rem mandat e na kuma nunu fo quoi mais il faut que nga fo parce que je vois que il est femme de chance de quoi les ka chance de boulot sinon nyebe ni musigile na c'est-à-dire nta dans la sur de géométrie ouais nous me so plan bon Chine ambassadeur ba do resigile plan ni boulot tanto aller requelle nous ka c'est-à-dire Mali représenté Tiens, c'est-à-dire, allez, je sais pas, la troisième pompe. Je
Poussabou. Ouais. Bon, allez, job. Le troisième point, job, à plan dire aller les coups, cabinet Poussabou. Oh, s'il te plaît, je dois faire un appel. Ah. Yang. Ashanti. Shishin Shan. Aka. Shashan. Shamti Sha. Shosho. Aka. Ah, Aka. Voilà, bon, tu vois, il y a une affaire qui est tout le monde. C'est-à-dire, les Chinois ou les Benabara la devina fitini. Troisième point, je vois qu'il y a le cabine de Moussabou. C'est-à-dire, aller à Plona, allez, Burkina, pendant que quand on a fait le plan d'Iram, pour quand on a fait ça, il a fait. Waouh, Bedira Kilema, parce que Mamoudou a un machin quoi. Aka. Ouais. Sinon, les moufies, Karamoua Ngako, Billahi, Nae, Frey, Dimani, voilà. Abi Kumpeti. Yang. Eh, Shin. Ah, Ashi. Aka. Ashi. Les Chinois parfois ils mélangent. Ah bon. Les Chinois quand nous maîtriser, tu allez devoir maîtriser. Allez devant mer. Ouais. Aka. Ça va? Oui, ça va. Ashi. Oh, confirmé. Confirmé. C'est-à-dire c'est validé quoi. C'est validé. Tu sais, vous concentrez les noms, comment tu as droit de te concentrer. Ah ok. Alors Chinois, parce que transfert mon gars aux États-Unis. Tu vois non, on a confirmé quoi. Donc Chinois il y a des bords à faire ça, qu'elle a confirmé. Bon, je suis obligé pour faire l'appel aux États-Unis. Là sur transaction c'est roufé. Mais ini chenga ko kera to di États-Unis nous ko de wili. Mena war kura mu bota. Nous ko de wili. Yo. It is a philo. Understand? You go? Are you first but visa? Sukim. You're for me. What? Yeah. Hero. Yo Sefa Yanga. Confirme. États-Unis a confirmé quoi. Ah ouais. From the chance. C'est bon, c'est-à-dire ni ko ni sonana. Ni ka diana tege nyeli wani ka lahara nyeli. C'est-à-dire que mo fait mami mi fait. Ya ka fara mo la mamu tika kola. C'est pas parce que mec a kuma nu fie ko juste ko mi flatter ntiki flatter. Ni kalela alala nebe ka fefe fie ni chenga koka. Aka juguno be. J'ai un projet pour avoir un sur le cadre. Ah oui. Ni okoro ko ne shi binato ndema. Ai na va se bela doro. Ouais, sinon ali kosa na c'est-à-dire où me fait kana ni terrain do malla. Pour représentant les da représentant. Bo ita soro an rega entreprise la entreprise mi ra mambulo malla. Ça vous avec 1000 entreprises quoi. Bon c'est-à-dire les kera am suri. En fait là ina kuri. Ouais avec nya quoi. Flo projet à Konogara quoi. Tu vous parlez de quoi? Bon mega ikomu iga fen. Tu sais moi je prends pas n'importe quelle femme. Il faut qu'elle soit une femme de chance. Non Flo, ne t'inquiète pas. Sinon il va avoir un projet de milliards na bébé. Ouais. Tu vois non? Parce que Flo, il va comment la tégédere ni ça, elle est une femme de chance et puis elle est une femme de patience. Patience voilà. C'est-à-dire muso beti isiki gacha la mais ça va faire gacha. Il y a les déplacements et puis sérieuse. Ouais. Sérieuse il est cadené quoi. Faut pas qu'elle soit là aujourd'hui, demain elle est de l'autre côté et après demain elle est au nord et le sur les la main. Elle est au sud, c'est pas bien. OK? Moi j'aime les femmes sérieuses. Ouais. Voilà, faut qu'elle soit sérieuse. Non, mais il me semble que c'est une femme sérieuse. Sérieuse. Ouais. Tu crois? Ouais, je crois. Ils sont là. Awa. Wala na bonne tout le fait ça. E be ne bla barla to ko kan iskin barka banan karafe. Ko nas ko de bolda bla sa. O no ole bela. Bo mo ko bela de me be nu be ne mo ko nas kam ne wa. Non, ta. Moi je n'ai pas de problème. Amu ko lan wolo na kana ne ga client perturbé. Moi j'aime pas ça hein. Tala. Aya fama bolda do be ne ti jenu le de. Elle peut partir si tu veux. Ya ko nas ko adam na te. Awa am tana.
ouais. Mo ga bena barla fa ba ta ke bulbale mo la. Ato an ko la bara nga ko be adoni ha. An ko be adoni. Ma, nete bulbala la re. Am ko na so adam ne to edato. Mo ga bena barla ba ta ke malangula mo la. Aba ko na fla Johnny. Ba tara ma blale nunu. Awa. Nyemi fi yandu kono hasriya kacha. Yandu nyengoya di parka kabu. Ya famwa. Ne betango meteka nasi bara. Nasi minka bara semeni keleno bara bikli kilen konnala. Ya famwa bala ebiti dan barka banen kera. Ha? Kono skada ba ulda blasa. Basite. Ninkanga mindi. Awa. Hakili bemi. Ai foi. Nane mukila. Uma foi dia não, meu. Basite. Ninkanga mindi. Nini gimble la doin. Ni misiri ju fan beka. Amina ko gelemo fan bela. Nimbo o bere takawi. Awa. Caramba. Hey. Mungera. Ma fanne ka fraude ngini ka de mawa. O blogla. Anne ka fraude fe hakli be famare. Basite ni fle ni balembo yire balembo. Awa. Ika bara bana ibisa kata. Ai flow fore. Kata. Kata. Awo, ibisa kata ha. Awo, hari ala madi do be ala mundu ke here ma yere. Caramba, era. Awo kata yere de. Ene vela chigam na billahi ete here mai. Ebe sa fallin sa tugulat. Billahi ka fo barka barabe ela abe bannela. Ka fo futnani dangarabe ko futnani ko te ko billahi de ngabe bannela. Sebene chogora batare bla frabara ke te gamul balai nela. Hala ki sani ngani ai. Jamana mana beni ngani ado koi. Billahi ngani ajigwe ma minala ki saradai. Kana sare mane bla nasigla nela billahi. Aka, elle est venue. Elle est revenue. Ouais. Sinon, nous, on ne force pas les choses. Voilà, sinon, il n'a pas un fil tout là. Donc, Ama, qu'il n'a pas tout là, ok? Donc, Flo, était numéro 4. Ok, il n'y a pas de problème. Voilà, sinon, maman doit tirer le numéro 4. Ok, tu mets les numéros. La yara madendo be ala mudahara kama. Billahi ala da alnyo bla aljina kono wa fo beta janema nene ni mimbala. Ala ko be sana manya asri delunu. Elle avait parlé de cola, non? Ouais. C'est pas parce que on veut pas faire ça maintenant. Mais elle a un cours sous donne le là. Ouais. Tu vois, au Sénégal, là, quand on est à Dakar, tu vois. Donc, Mauritanie là, on a un Nouakchott. Ouais. Tu vois, non? Togo, on a un Lomé. On a boisé des kachas. Voilà. Donc, on a boisé nani duru jona ke. Voilà. Donc, on confirme sur le. On a Égypte fene, on a Fouquet. Mais concernant Karamoko, quand on dit Takakou, Fato, c'est-à-dire aller, Fato Koro Kena aller le quoi. Donc, si elle patiente, ouais. Après ses courses de voyage dans ces capitales africaines, Mon ami, mon ami, il ne faut pas trop parler, j'aime pas ça. Il faut rester calme. Pardon. Voilà, j'aime pas le bruit, ça perturbe. Tu vois, donc après tout ça, voilà. Donc, comme on est en Europe, mais on va annuler ça. Là, on a mis au Europe, on va faire une question. Bon. Déjà que tu penses qu'elle est bien, non? Non, elle est bien. Parce que nous avons notre comme la flow, voilà, c'est-à-dire d'avoir un de kama. Ni bien faut aller à Tiamadi. D'accord. On va faire ça comme ça. Ouais. Sinon, avec mais le flow. Ngadu. Ni doit être comme moi. Ngadu. L'on ne bloque pas arrêter molanda. Tu crois pas toi ben l'on se lave bloque là. Hein? Ni doit être comme moi. Abina ma croix pas bandon mais. Maman la parle nous. Avec ça falde ça chocolat bilahi. Ala de sarana bilahi.
bluff faire cɛkɔrɔba ninnu ka tɛ fɛ kafiri ninnu ni dɔ ye den dɔrɔn ka kuma a filɛ n y'a kɛ n y'a jɛ a filɛ ni dɔ ye den dɔrɔn ka kuma n ka ye o ka kuma dɔrɔn bilahi a fɔ dɔrɔn ko sukaro ka di ni m'aw gɛn ka bɔ n ka so sisan a k'a fɔ tout barika ba ni ninnu ko i b'a fɔ n ka ye n ka ne kɔnɔ kuma sa foto ma b'i ta foto fɛ yan i yɛrɛ bon i bɛ nin datugu sisan mɔgɔ bɛ n'i deli kuru y'a mi i bana han ayi a muso non kana n'i tali fɛ et puis a bɛ ka sugu kuma mun fɔ ouais c'est vrai an m'ale ka du de kɔnɔ mais an bɛ yan 6 jours kɛ dɔrɔn na sinon an ka chantier yɛrɛ bɛna ban san ala tɛ il me semble que 7 étages non c'est 8 étages 8 étages de dos o y'a kɛ 7 de ye la ne bolo 7 de kun non dans le plan c'est 8 c'est 8 comme course ka ca an tɛ se ka sigi yɔrɔ kelen sinon an ye pomme fana jɔ a milieu la tantôt est ce que o ma kɛ Russie ni Ukraine ka kɛlɛ in senfɛ en plein milieu de la guerre parce que an bɛ n'a fɔ docteur donc n'an bɛ baara la donc kisɛw tɛ s'an ma tu vois c'est la chance d'être un homme d'affaires de représenter la Russie au Mali de représenter la Chine au Mali de représenter le Canada au Mali de représenter l'Espagne au Mali c'est bon c'est bon ouais c'est-à-dire on baara de bɛ maa nafa tu sais le monsieur il est perturbé quoi si tu peux demander à ce qu'elle nous attende à la porte a b'an kɔnɔ da la quoi ne b'a bila da la a to a ka taga dɔrɔn quoi a to a ka il bɛ se ka donc comme numéro bɛ yen déjà donc on t'appelle ok voilà ok quand même tu nous attends à la porte quoi ah là là karamɔgɔ bɛ c'est-à-dire ayi karamɔgɔ bɛ kakalama bon a ko k'a bɛ bɔ e ko k'i bɛ taa bila taa cɛ mɔna min o se kɔnɔ o e ma ne wuli tɛ taa bila a y'a ye bluff bɛɛ siri n ka cɛ ni ko kun don ne tun bɛ se ka dabiri ne tun n'a dabiri da la ayi mais e fana ka dabiri système ka ca o e bɛ taa bila cogo di cɛ ne bɛ sɔn k'o ayi i yɛrɛ a ye chinois film mun lajɛ sa jɛtili ka film a fɔ ten dɛ jɛtili y'a ta cɛ kɔnɔ na a ko can cɛ o de hakili jɔ cɛ dɔ bɔra ne karamɔgɔ cɛ a dumuni ko e cɛ i b'a dɔn bitɔni mun tun b'a cɛ dɔɔni y'a dun bitɔni mun tun b'a bolo patron sɔrɔla ten ah oui n'o ci kun donna nin kɔnɔ o kuma u b'a fɔ ne ma système A plus B de to carré bon yiri fura minnu tun b'a bolo dɛ m'olu kɔni faamu nka bitɔni ni ye ji kun donna a ka sigi a ka sigi wa yanni dɔ ka nin ta da la an ka cɛ an t'o ko ɲɛnabɔ bi an k'o ɲɛnabɔ bi dɛ je t'ai dit an ka taa page tɔ assurer on appelle ça la conclusion après l'introduction le développement et la conclusion ala ka taa joona ka taa joona jɔ e b'a bɔ ne b'a bɔ ne tɛ ne dɔn ne tɛ dɔn o ɲininkali kun ne bɛ ɲininkali kɔ ne ko e bɛ ka bɔ ne tɛ n bɔ yɔrɔ dɔn o ɲininkali kun e bɛ ne dɔn wa ne mɔgɔ bɛ k'e dɔn wa ne y'i ɲininkali kɛ e bɛ ka bɔ ne ba i tɛ mɔgɔ min dɔn kana na fɔ i bɛna molobali kɛ ne est ce que i ka fura bɛɛ ta e kunkolo ka kɛ ne kɔnɔ nka fɔ ko ne molobali i molobali e bɛ ne dɔn wa k'e bɛna ne ɲininka ne bɔ yɔrɔ la joli i kuma foto ko dɔn i kulo bɛ na sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la o mɔgɔ tɛ k'ale kɔni yan dɛ yako mun de bɛ yan nin dennin tɛ a kɛ i kana fɔ ne ma ne bɛn dɛ i kulo bɛ na Christine cɛ mun de bɛ yen e ɲɛ bɛ mun na i t'i ka maa dɔgɔtaw woloma bon ni mɔgɔ sugu min filɛ nin ye an bɛ nin minɛ dɔrɔn ka t'u datugu u bɛ na an deli kan k'u lamɔ baaraw de bɛ na a don ta a bɔ ta to c'est des problèmes qui vont nous créer depuis k'aw nɔtɔkolo ninnu kɛra fɛ k'aw bɛ se ka mɔgɔ datugu on va pas partir aw ka nɔtɔkolo ninnu bɛɛ tɛ bali fa fu ninnu e ni ala cɛ karamɔgɔ ka nin ye mun kɔ ale tɛ gili yɛrɛ kɔ e karamɔgɔ tɛ yan karamɔgɔ bɔ yan bani e ta in tɛ yan cɛ yɛrɛ de b'o ta kɛ bɔ yan nɔ karamɔgɔ muso min bɔra jɔn de don muso min bɔra jɔn de don muso min bɔra da in fɛ sisan muso finmani ye jɔn de don ayi kunu geli finmani mun bɔra jɔn de don karamɔgɔ karamɔgɔ yɔrɔ ɲɛ kan ka di ye karamɔgɔ patron t'a daminɛ na tantɔ de k'a y'i
tuguni karamɔgɔ ni mɛnɛ ni mun de cɛ ni mɛnɛ ni mun de cɛ ni yɛrɛ fini ko galadaga ko e ni ala cɛ e bɛ taa ne o sa in de karamɔgɔ karamɔgɔ dun ye kanga de karamɔgɔ fɛn min bɛ ka kow dabila karamɔgɔ bɛ kojugu k'i la karamɔgɔ ni m'a dabila n bɛ kojugu k'i la karamɔgɔ ne walima mun f'i ye karamɔgɔ i tɔgɔ dɔn ne Christine na i tɔgɔ dɔn la c'est-à-dire i ka nin kuma ninnu bɛ ka jigin ne la trop a k'i faga Lagi wala maa kalanlenw b'a fɔ ko à chaque avantage il y a un inconvénient bon e filɛ ka ne inconvénient de san e ni ala ni kira cɛ ne bɛ mun fɔ ne mɔgɔ min natɔ n'a tatɔ bɛɛ kelen denni b'i n'a fɔ kirisa an bɛ mun fɔ ne ye kirisano kana an faga sa ne ni n ka musodenya bɛɛ e ni ala cɛ musoko ye ne dɛsɛ sa fo ka se a nana mun ɲini yan a nana de ko ka cɛ ɲini ka d'a ma i komi vara ni filɛ hali n'i ye taafe siri yiri la olu b'a fɔ k'u b'a fɛ n y'a di vara ni filɛ ma n k'u mago ɲɛ n'a ye e y'a di vara ni filɛ de ma e y'a ni jɔn ni ɲɔgɔn fɛ ne ko y'a ni vara ni filɛ de ye ne de y'a di vara ni filɛ ma bari a ko a bɛ cɛ ɲini na filɛ dun filɛ nin ye ne ye filɛ ko ka filɛ ma muso sɔrɔ komi nin nana sa k'a bɛ cɛ ɲini na ne fana y'a ɲɛ yira filɛ la filɛ ninnu fana tun bɛ k'a kunkolo ni saloya o kɔfɛ n t'a dɔn min kɛra kirisa ne ka nin digira n na dɛ bilahi ni n ko nin ma n tɔɔrɔ n ye nkalon tigɛ e ma ne ni muso si ka ɲɛ fɔ nin a bɔra yan de o ne t'a dɔn a bɔra bataraden yɛrɛ bɛ ko salatigo ji e bɛ n'a fɔ ko ne b'a kɛ cogo di n bɛ nin kɛ cogo di de ka mun de kɛ nin na e bɛ fɛ sisan ne yɛrɛ bɛ fɛ k'e ɲininka o e yɛrɛ fɛ sisan hali ni nin ko ne bɛ ni hali ni nin ko k'a bɛ ne fɛ ne kan ka sɔn est-ce que ni danga tɛ ne kɔ ne bɛ sɔn nin na wa ne t'a d'i bolo dɛ ne t'a n ko ne ko ni ma yan dɔrɔn n ko charme b'a la depuis ne ko nin ma ko charme b'a la a sigiyɔrɔ la a ye yɛrɛ daminɛ fo ka taa ta sa a bɛ yɛlɛ e ko kun k'o fɔ e kɔni b'a dɔn kuma ka di ne ye sa ne y'o fɔ kulonkɛ dɔrɔn la depuis ne ko n ko ni charme dɔɔni bɛ nin na dɔrɔn a y'i ta kɛ yɛlɛ yɛlɛ karamɔgɔ i ko k'i cogo bɛ karamɔgɔ walahi karamɔgɔ ni y'a sɔrɔ fɛn b'i ni den cɛ karamɔgɔ n bɛ kojugu k'aw fila bɛɛ ne changé la sa karamɔgɔ ni t'aw fɔ a t'a sigi bolo a tɛ foyi kɛ na ala ne changé la sa ne ni maabaw de bɛ ɲɔgɔn ye sisan olu b'a fɔ ne ko à chaque avantage il y a un inconvénient bon ne ye inconvénient dɔ ne ye i bɔ ne la e de y'a ye i b'a fɔ k'a ɲɔgɔnna kalalen tɛ yen a ka haramu je suis inconvénienté san ne ka ko bɛɛ calcul de kɛ sa ne fana sa i ka ɲi ninnu ma sa e de bɛ n'i sigi k'i yɛlɛ wala mana kan fɔ da la sa n bɛ mun fɔ nin ye di ala kama sa i ye sali ta daminɛ tantɔ de sali t'a to yen n ko sali ye woro bɔ ne nɔfɛ ne m'o fɛ yen wa sali ye fɛn min da ne kan ne m'a fɛ yen n ko sali a tɛ nin a taara a nana ne ka ne m'a fɛ yen n ko sali ye woro bɔ ne nɔfɛ sali ye wari mun di ne ma ɲɔni ne k'a fɔ e b'a dan dɔn e b'a dan dɔn n ko sali a ka mobili feere k'a wari di ne ma e b'o kalama ko fɔ ne k'ale furu k'a furu ko fɔ ne k'a furu bon a kɛra cogoya min na a y'i den dɔ la de ka ne ka telefɔni ta ka ne tɔntɔn dɔ wele dɛ o ye cɛkɔrɔba ye o fana ko ni muso min b'i fɛ dɛ i kan k'o de furu kuma kama ka zanaw na ka na ni wajuli ye o nana wajuli bɛ siri yan sali bɛ a yɛrɛ de ka furu la ne ka furu tɛ koyi a b'a yɛrɛ de bolo yan e kɔni b'a dɔn kɔni ni ne ko n bɛ muso furu jamana in kɔnɔ dɔrɔn o ye e Cristiano de Ronaldo e tɛ Cristiano ayi a banna nin banna i ka nin kuma de digila n na ko nin denni ko ne ko nana ne nɔfɛ e n'i bɔ dugu tɛ nin denni Cristiano sali bɛ sunɔgɔ de la quoi yuri y'a daminɛ yuru karamɔgɔ y'a daminɛ yuri y'a daminɛ wallahi a bɛ sunɔgɔ de la wallahi aw ma sali ala dɛ ou bien a kunkolo bɛ sankolo de sɔrɔ ala tɛ gasi de ma ne y'a fɔ sisan ko ne bɛ ɲɔgɔn ye e m'a fɔ k'ale de nana woro bɛ nɔfɛ mais hali o la gasi n'a nana woro b'i nɔfɛ kɛ a b'a ka cɛlasigi est-ce que a bɛ taa de gasi kɛ gasi n bɛ ka Cristiano hey kuma deli fɛ sa kuma deli fɛ ne jɛnɛ ne ko ka taa deli fɛ n bɛ tila ka na dɛ yan ayi an bɛ tila ka taa an bɛ tila ka taa an ka yɔrɔ Cristiano i ka nin fini kɔni ni Cristiano ne y'a fɔ koyi bilahi e ye hɔrɔnmuso ye koyi musow tɛ kelen ye koyi n'i ye musow feere sɔngɔ kelen na mɔdɔ bɛ dɔw b'a fɔ i ka ɲi koyi a ka haramu ala ka ɲi i ka ɲi belebelew tɛ Cristiano wayi an bɛ tila k'an ka dɛgɛ don kuma na o tɛ ala ka barika don i la
Kirisana ala kana foi kera. Tabarikala tabadakala. Wa. Lili? Lili dia? Awali. Ana bulia. Chan bebe. Kala ikan fuide. Saba. Teni fo wasa. Don wole. Ya gita. Kodi. E ko ni go tebe tuni be baliga yi. Ato anga tunu. Yoro re. Tuno ihere du iga mino te ambile. Dombe manga mogoma. Bara fene dongu do lama figa ede puta e bolo go anga bara yi. Ko ede puta la. Asina bebe. Ala titula. Ihere kuna diga cheda wole chok. Enuwa. Au te fana nyona autant to ina ngala fia. Ato ngana da wole. Da wole. Munyi chukoroba shiba ton do soro. Vie perni do soro. Mi diga na ni shitu ni waje wa. Ya bi bara keke. Waso tiga warde soro. Mi diga na ni tulubo. Kisini. Hey. Tuma te mbona to la sa. Ayi ko ni. Debi ndra ni ka kola. War mi sante ka mangene kumsa. Da ka mi tiri bara kore. Da wuli. Ali ngi denga tiri ke do kali moron filinga. E wona agita le kungo. Monere kila le ba ko de lan to filinga. Dile o mandere to dunai. Ai de to dunat me mi na dunia. Ni suru ni ko wara mo kunga chini mantula sanda. Nane ya dusa nane segena. Nane na ira lan ta fere. Ne ba fungo mi na tere sondo ka ni bro da ngo ko ko usare ngo je mani disketini. Iwo chuka wani ni fle disketini be kalbi. Yoro. Kawli. Itu man foi jona. Ore cheib go borosa. Ira bule. Ne o fe bere changer no sa. Da ko ni puko. Ni mo ora do koi. Ni wona mo kunga chini mantula le. Ya kana mai teme muso bega video fla. Afana ba buila. Ki tulubo. Abona na. Da kawli. Tululo boila de boida tambla. Ngata chirola. Njera ne. Yoro. Nai plus kira. Ata wala.